Blangi son o te maa sabaya ye fala ye Mali ani Algérie ka jininŋɛ ɲɔgɔngoli ji la ka ɲɔgɔn sira taamaya i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min karisa i ni ɲanguma ko ɲɔgɔn sira labɔ o de bɛ taama diya fala ye nka sen kelen o ti sira bɔ dɛ kunun ko an ka fanga ɲɛma n'o ye minisiri Gale ye général de division Ablaye Mayiga ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa kunun ko Algérikaw fɛ yen a selen Algérie a kun bɛna maa min fɛ sa o y'u yɛrɛ ka premier ministre ye Chefi Grib ale ni a ka ministre caman sabula a yirala k'a fɔ min ye Algérie jamanakuntigi Abdelmadjid Tebboune ale de ko ka nin baara ninnu sigi sen kan ani général d'armée Assimi Mali ale ka maa minnu sara kɛnɛ kan ye kunun ko fala ye u bɛɛ lajɛlen kunbɛnna k'u dɛndɛn yaasa cogoya min na u ka se ka hakili jagabɔ kɛ fɔlɔ pankurutigi kɛnɛ na yanni u k'u kunda kuluba u ka faama sigiyɔrɔ ka fala ye fala yɔrɔ dɔ bɛ Algérie a tɔgɔ ye ko Zeralda n'i donna ye a bɛ k'i ɲɛna k'i tɛ dugukolo kan koyi kungo sogow ni mangalaniw ni jaraw ni fɛnw ne bɛ bɔ ka n'i ɲɛmakɔrɔ tigɛ a tɛ s'i ma i tɛ s'u ma i bɛ tɛmɛ i bɛ t'i ka so kɔnɔ wa b'u da i ka so kɔfɛ a si tɛ se ɲɔgɔn ma yen tun ye Sonatrach de ta ye fala ye nka faama o faama mana taa i bɛ taa zole da ye k'i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ n'a y'i jaabi i ka fini falen yanni faama ka i bisimila a baarakɛlaw minnu b'a kunnafonidiko kunna an b'u fo kunun ko baara ko a ɲɛna fala ye ni halisa an bɛ Algérie premier ministre ale ni cɛ duuru min taara ninnu ka jamanakuntigi fɛ yen fala ye a fɔlɔ ye ale yɛrɛ ye Ablaye Mayiga maa filanan o ye Ablaye wɛrɛ ye o ye Diop ye an ka jamana ni jamanacɛ siranna bɔ ministre sécurité d'état directeur ba n'o o ye an ka petipetini ye Modibo Kone général de corps d'armée ale fana tun bɛ kɛnɛ ka fala ye lasigiden bɛ Mali jamana kɔnɔna Algérie jamana kɔnɔna Mali tɔgɔ la n'o o ye Mohamed Amaga Dolo ye général de brigade ale yɛrɛ tun bɛ yen colonel Makan Kulubali ale ye premier ministre ka nagakɔrɔ baarakɛla ye ale ye maa duurunan ye minnu ye sigikafɔ in kɛ ni Algérie jamanakuntigi ye kunun ko fala ye jaw bɛ mun yira komi anw tun tɛ kɛnɛ kan ye n'i ye maa minnu ni jamanakuntigi olu bisimila a bɛ n'a fɔ maa minnu taara ka taa fuguri bɔ dabada la yanni baara yɛrɛ ka sigi sen kelen kan n'i ye délégation ta k'a lajɛ fala ye ni Ablaye Diop bɔra la a tɔ bɛɛ ye wolomasiri tabaa ye colonel kelen général saba Ablaye Diop ale de ye civil ye donc maa naani olu de ye farala premier ministre kan ka min ye Tebboune k'a bisimila baabu in ye tali kɛ min na kosɛbɛ o ye Assimi ka naliko ye taaliko ye Algérikaw fɛ yen fala ye kuma fan filanan ye tali kɛ min na o ye k'a yira k'a fɔ Mali ni Algérie an bɛ se ka jɛ ka mun kɛ danaya kɔnɔna na sinsin kɛra kuma min kan Ablaye Mayiga fɛ n'o o fasalilen n'o bataki min n'o dira ma ka taa n'o ye ka taa di Algérie jamanakuntigi ma fala ye o ye aw kana aw sen don anw ka kɔnɔna kow la bɛɛ lajɛlen kungo kɛlen don k'i labɔ bi a y'aw paw kunna aw ka an to yen an yɛrɛ k'an ka jamana kɔnɔna kow ɲɛnabɔ an yɛrɛ ye k'a sɔrɔ aw Algérie wo jamana wɛrɛw wo maa sen kana don o la tuguni Mali yɛrɛ b'a ka kow ɲɛnabɔ a yɛrɛ fɛ yan n'i ye taama in jate minɛ jamanakuntigi fɛ yen baara bannen pewu u ka maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ di Algérie kɛlɛ la yaasa Algérie ka se ka k'a yɛrɛ ye sabula fala ye Algérie tun ye Faransi de ye an k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna dɛ maa caman t'o kalama dɛ Faransi usine baw de tun bɛ Algérie i ɲɛ b'u ka dugu la ko Oran i ɲɛ b'u ka faaba ninnu u ka faaba fana na fala ye nin bɛɛ lajɛlen tun ye Faransi de ta ye kɛlɛ de kɛra ka nin minɛ maa minnu y'o kɛlɛ kɛ a bɛ f'olu de ma ko les martyrs wa ni maa maa taara Algérie i ɲɛ b'a la premier ministre kun jɔlen don yɔrɔ min na o dugumana na so de bɛ yen finiw b'a kɔnɔ fala a bɛ n'a fɔ ko joli kɛnɛ de b'u ka hali bi na a n'a ka biya bɛɛ lajɛlen na min ye Algérie n'i taara yen ale yɔrɔ in na sa i bɛ taa ye ka taa yirifeere da yirifeere dalen kɔfɛ sa ministre a n'a ka maa tɔw yan'u ka taa pankurutigi kɛnɛ na sa u ni Algérie jamana ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye ka hakililajigi kɛ baabu la baabu min bɛ yen bi n'olu kan ka tali kɛ ko in sigili la sen kelen kan fala ye an ye min mɛn maaw da ani an ye mun sɛgɛsɛgɛ o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali jamana ɲɛma premier ministre Ablaye Mayiga a ka taali a bɛna na ni fɔɲɔgɔnkɔ banni ye Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw tɛ sira ɲɛnabɔ t'a la na sira fɛ
min ye fɛn filanan ye bi ni maaw bɛ ka min lakali kosɛbɛ taama in na o ye k'a yira sa k'a fɔ ko Algérie ale y'a yira sa k'a fɔ ko fo danaya de ka kurakura ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ kalo laban in na o k'a yira k'a fɔ ko o banna pewu wa k'o jaabi ɲuman o de kɛra Ablaye Mayiga ale taali ye kɛnɛ kɔnɔna na yen Ablaye Mayiga yɛrɛ ye kuma min fɔ a ko Mali ni Algérie bɛɛ lajɛlen a jagoyalen n'u ka bi u ka sɔn ka bɛn ni kelenya k'u bolo di ɲɔgɔn ma basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na min ye taasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ye u y'o ta k'o ɲɛsin Algérie jamanakuntigi ma n'o ye Abdelmadjid Tebboune ye sabula Ablaye Mayiga ka kuma na a ko min ye Tebboune ye fala ye ko u kɔrɔkɛ ɲɛnama don maa ba sigilen don wa bilasiralikɛla ɲɛnama fana don wa ko u y'a ka kumaw lamɛn a n'a ka bilasiralikanw lamɛn ni basigi ni lafiya ye ko wa ko u y'a min fɔ a ye a k'a jija layidu min n'o tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'a to nin kɛnɛ in sera ka sigi sen kan u ka n'u sen don anw ka jamana kɔnɔ kuma na ko Ablaye Mayiga y'i sinsin nin kan min ye maa minnu b'a fɛ ka jɔnya wale ta ka ɲɛsin a ma bamanan wale ta ka ɲɛsin a ma ka i sen don an ka yɛrɛma hɔrɔnya ko la Mayiga k'a ye nin kuma in fɔ a ma dogo wa min ye kunnafonidi gafe minnu fana bɛ Algérie kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen bɔra ni nin kuma ninnu de ye kosɛbɛ Tebboune k'a y'a ka nisɔndiya yira sabula nisɔndiyalen de tun bɛ ka maaw tɛgɛ minɛ k'u yigiyigi k'a yirula k'a fɔ ko u nana a diyar'u ye wa a bɛnn'u ma baara minnu ni u ye layidu minnu di ɲɔgɔn ma k'u bɛna o baaraw kɛ k'u bɛna taa sira fɔlɔ min fɛ o ye ka jateminɛli kɛ sa k'a yira k'a fɔ bi kilomɛtiri 1400 o de bɛ Mali ale ni Algérie cɛ Algérie ale ka worodugu yanfan o de bɛ b'an ka kɔrɔnfɛ yanfan ma ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ lakana bɛ se ka sigi o jɔjan fɛ cogo min wolomasiri tɔgɔ ka wuli ka jɔ bɛ se ka sigi o sen kan cogo min na fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ Bamanan ni ɲɔgɔn wele kɛlɛli k'o kɛ bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na min b'a to baara bɛ se ka sigi sen kan min na ni yiriwali ye min ye Algérikaw ye olu ka baaraba minnu tun b'an fɛ yan tajiko ta na sira fɛ o ɲinini bɛ sira ni Sonatrach kun y'o contrat sɔrɔ tawudenikaw fɛ yen kuranko Algérie ka kuran baarakɛlaw ka taa se u ka taji baarakɛlaw ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnnen don bi ka Mali kɔnɔ fala ye mais kuma in na sa min ye Ablaye Mayiga ye a ko min ye général d'armée Assimi ye ko a jɛra n'a ye ko ni Ala sɔnna a ma don nataw la a yɛrɛ bɛna wuli ka jɔ kɛ ka taama kɛ ka taa se Algérikaw fɛ yen o taama de senfɛ sa fala ye minisiri minnu bɛ kuranko kunna minisiri minnu bɛ dugukoloko kunna minnu bɛ sɔrɔko kunna minnu bɛ bɛn ni keleyako kunna ka taa fara wolomasiri tɔgɔ ka minisiri ka bɛɛ lajɛlen olu bɛ sɔrɔ ka taa o kɛnɛ kan ni taama in don fara don min Ablaye Mayiga ko premier an kɔni jɛra n'a ye k'a fɔ k'a bɛna taa nka a kan ka labɛn sira minnu fɛ jamanaw cɛ siranna bɔ taama sira fɛ k'o baaraw bɛ sen na an ye min mɛn Algérie ta la fala ye a la kumabaw ye nin de ye farankaw bɛ se ka ye a la don nataw la n'an y'olu sɔrɔ an n'o da maaw tulo kan